Ngoya nyini ube ni kera nyamgo e kaba emena ke nyamamboyro don ni degumbe jamana deunka ni geleya buka nu ni tora ube mogo foro mi accusé oye mimbe nyamgoya la donc ils ont raison nyamgo fene nu be fanga nyini domina awe bado ubita befe doere dilla ka fo kol na le kera président ka be soso be faga ko hali palite na mo shimne tuguni o fora malaw donc ni mo go be nyamo ga nyini u be fem be fawi président min ban kuna bi be kunya me vidéo be ka circuler sisa aka campagne la 2013 akol na le sigira ko be monebo sodasula ko fem min kera malla atetitle fe ko tena ke tuguni be yame ori kama malion ya taw donc ni gelea nana jamana dong soro c'est normal ou ka politique nyemo accusé mais na be mo accusé au ka fem bo nyona mba fe ka don jamana be barachugo mina gouvernement ni population e fleni e Sénégalais ou bien e bagamara e ga bare mu ka Sénégal ka maloni nyodi malidew ma ka dun ka balu o di ka bare ibika lempo fana sara o lempo de bena soda su sara ka fonctionnaire sara ka président ere sara e de semina uluka ke e place la comme ulu fana se ka Sénégal ou se ka ta furu la ka Sénégal e bi ka barake donc e bu sara u ka barake mena John de taka barake fa ko fana don na ya fo ko politique mo bedon sira do fe tiendo menia sege mo min don ibena don anga conscient ba fo ko le président c'est la clé de voûte des institutions ko institution be sans fait président de ba fo ni nana mbe bara di bema ni nana mbe ben lakana nana mbe sirawjo be bado ale retina sirawjo abe yamriya di mogo doma abe sira di mogo doma abe fanga di mogo doma o kase ka sirawjo ka fembe de mais na le sigra ale na fem wereke aye min promesse ta ya min lahidu tawi anana na sigra dron ayele mara ni dimi donalo aw kana na foko politique mogo bedo mbe tamashen kilendawma l'armée flenie l'armée aya do gela min be malla la kana balia de nanana beyew akena mbe buru sisa mais adam nini la kana balia de nanay auto ministre chier en quoi ne gouvernement que chien saba chien fla jamais conseil des ministres armée kuma te fo jamais à te faux conseil des ministres ka président Kele ni soldat sunyamoro ou peut-être ministre de la défense lu do ba kuma fo ministre c'était ka fioko armée ko kuma tarafo conseil des ministres là parce que président allez de Sougandira allez de lahiduta malion yi jamana deun allez de be bara réparti mo fait ebe ni mbarake par exemple ni nana ka ke ministre ne considère ministre de commerce et de l'industrie ani ministre de la communication décret mimbe est nommé qui ke ministre o décret kele décret flana abe dima ka fie e kera ministre e welela bara mingama o bara fleni ete ni da do bara werela de ni ngali makke efe eti da do bara werela hali conseil des ministres là ni ministre minana ka kumaye ni président ma nyiningali ka fo aw hakilna yemwe se ka wuliki da dolaw dondo la hali ni da dola abe fiye ko etika kumaye ika dabo idabala faut ka fam gouvernement be fonctionner ni togo de law donc ni lakana tiena jamana bulu a responsable follow les seuls c'est le président
hali soldats su ale de be fangan délégué ou ye o de kama ba fa ko le chef suprême des armées ale de be kuna ala ko fe ale de bena nawe jamana wuye France président Fleni Macron a sigira domina aya ka voyage folo minke amana na uka soldats su voir minum be gawo o ye ka français o hakili sigi aw ka don ne kara o ka président mbena lakana parce que président ka bara folo ye mu ka jamana denw lakana Amérique fleni Amérique ka l'armée budget ni jamana beta minum be dien kono ni ka l'armée budget fara nyonka Amérique kelen ka bona be farale nyonka Amérique kelen mais au bela dongo do président be yama sigra ika bara folo e meka jamana deun lakana Russie fleni si sa mo chama be ba fo ko Russie kana Mali deme uba ke muna ni Russie économie yereta économie bateo ale ni Espagne be ñon fe ube Russie bonya muna parce que ye président soro mi yu ka l'armée aye fanga dama ka réforma ka siga nona jamana o jamana ni l'armée ma sinsin jamfa de ay lahidu ta ma ka président ayo jamfa ori kama mbeto ka fo mi ye Mali soro ou ye l'armée jamfa ou ye Mali jamfa o de ambe kolola de labi aw kana responsable re ñini de. Ce sont les présidents de la République les premiers responsables de la sécurité des citoyens. Il y a un président Beseka Sigi, Abseka Fabe Jamana Mara Chogomina, Aka Mara en Mandie, parce que Aïe Balma ou Bo Fangala, ou bien Aïe Balma do Faga, ou bien Aïe Galea do Sema, Aïe Congo do Sema. Abseka Ake est à fait. C'est normal. Mais bise ka don kwa be lakana koni sinsin jamana la hali ni tafi biso ko koni doyen ye ni Modibo Keita nga président folo mogo dobe Mali kono min ta fe o do era ba fuku ka mogo sara Modibo watila be ba don mogo koro ba don do ba fuku nu ku kibi ka parti ki abimine ki do kasola Sénégalais do be kungo ministère ma bi se ka fie mais moko chiti se ka fo idala ko ka Modibo to fangala ko Malien malakana moko chiti se ka fo ab se ka fe ita fe raison chama bi se ko sorola mais ka fo ko Mali malakana ka to fangala moko chiti se ka fo moko se ka fo ko Moussa Traoré ibla ka sola eta fe Gelea serema kungo serema ko chama mi se kafo me mo se kafo ko Mali malakana ka Moussa to fanga lawo be ga mo ko faga fana sisa mbeta machine jama dama dawma we ga yefe ko faga fana chien flash chien saba enquête be ke foti sorala mo koro ba don Moussa tle la we mo do faga joyla aye soldats police ni gendarme kulu do siga aye dogo kun kelen duma min ye tienli ko kamne nu mamne ça veut dire que ale bubuy uye dogo kun kele ko masor ayubu ay équipe bare siga ay le duru duma le duru kona la uya mne uya kri uya fagali make jola marala fo kosay naw do kunana e bulkasum sirala station de là et aussi aye mimbe baraka yo faga kaka warita vers minuit au jour président et gendarmerie ni police nyamoko wala kuma ko kemie fagali nki am bo mal na bora mal ça veut dire ka ono bala tle saba ko fo ya mine Mali ni Sénégal frontière là on na ya kri ya fagaw adam na adabla law mais si ça moko betal ma mi faga misri la ou beta muso mine uba kantiga uba jolibo uba dem faga foite bola hali bamako kono
Donc c'est pourquoi j'ai dit, c'est les présidents qui sont les premiers responsables de la sécurité des citoyens. Il faut Maliens ko beko famu. Na mo famu dron abseka filio. Parce que na ko be nodo, ça veut dire que mo ko chiti soro mi ke nyemo ye. Parce que de toutes les façons, minumbe politique nyemo ko, minumbe parti nyemo ko la. Aw ga président akira chogo abe bolu de lawo. Sauf si nous coup d'état de be nani mo ko yere. Donc na ko fait be mani ou be mani ou be nodo. Ça veut dire bien responsable, ce n'est pas comme ça. Aflana, doko ko gelea be jamana la politique mo ti da dola. Peut-être ko do be autoko be kalamao. Parce que ne ba don, si en chamane ma ye journaux la mba ye radio la peut-être mariko re da be sama. Ni mo go wila yoro chama la mba me ko mariko bo marche la bo manifestation la mariko be juste la mariko be yala kata mo go fe ni gelea yu so. Ne ko be toko ye journaux. Peut-être problème ya usoro amese yan abuse ka foko potumo shi mida dola gelea mimbe koranfe armée ko kuma la be wati chama bo ne bo kuma fo peut-être chama ba uta don awe kuma texte ni sukala ko kuma foni abuse ka kusukala barkelo abuse ka nyiningali ku few quand on est au ministère de l'Industrie, wati do sera sukala kuntse ka sukaro feri fa bena dese ka sara de aka barakaloma ntara président voir président ya Maria Dama parce que au fana fa ka fam ikera ministre o ministre et président ka barakela de hali ni ba fe ka barado ke ni président maçon itse ka keo mbena tamashien dama do mbe après dama do nko président ma oui atetetle nko ma président sukala fleni mugo ba tan ba segi de be barake sukala la mugo kele o kele du de ba bola muso be on a deum be a balma be peut-être sukala be mugo ba bidu de balo mella minum be na ni sukaro e parce que bena sukaro ka bo Europe ni Brésil nunu bena nae ya nyefo président pourquoi o ka sukaro son ka dogo ni sukala tay abeki tugo mina parce que olu fait Europe ni Brésil nunu Europe là ni e sukaro produit ni e sukaro kilo ni a produit dron akofoke sukaro de produit Union européenne même 320 francs bi woro ni muga ni bi woro ni nani wari abode dima fou parce que sukaro produit o ba fo ko subvention kuba Sénégal ou de demain pour que Sénégal se ka yirwa ou fait donc ni sukaro tonne quel produit une tonne ça fait 1000 kilos 320 par 1000 ça fait 320 000 au début dima fou. Donc nous et sukaro produit ni Europe jamana ya ka quantité mi ou mago be quantité mi nous ya ta ato bisika filio parce que ale ya kan tono sorala kaba mais au lieu ku ka fili ou bena affaire anga commerçant ma anga commerçant beta importer kana ou bena affaire damin kanogo hali nu ya fere wa kilo kelen mugan ou bien bisaba ou te perdu parce que sukaro mindo akanga filide ya nyefo président ko ya famu nko donc ni ya o commerçant mimbena ni douane biseka frais de douane sorala mais malien te foy sorala tuguni ni sukala da tugura moko ba biduru nyogom bena bla bara tubulo dumini tubulo président ko 600 ya fam donc avec chogodi nko mo 600 minum be sukaro importé ambu beka bitigu datugu dogo kumfla fo sukaro inka fere folo malla na fere la ka bandomina mimbi se ka importer ka importation ke parce ambado jamana nunula mugo chitse ka sukaro importer ka ta ulfe nulu ka Sénégal uta me fere ka ban parce que par exemple ame mangoro mindlaya o mangoro be pas donc qualité supérieure de do mais na tara ulfe
ulu ka mangoro min be bu ka jamanaw la les îles des Caraïbes la tant que mangoro ma fere ka ban u te so anga mangoro ka dolu fewo yo benye fo président yi donc président ya maria dima ay situation soro ay bitigi nunu datu fo sukala sukaro fere la kaba ni président kumason antse ka kewo fo ka famu o e prévu kele ka irawla comme tete yele min fleni abe kimuna o beta ni komete si fini nyuman de la dron mogo do be jamana min don ta to fo me be ba don u bena ta ka photo ta ka blaka to ka jamana la u beta contrefaçon te commerçant do beta san u ba subvention u bena na nu ya fere aka no ni komete tay pour que ko bali gouvernement de kangi jojo relawo ni gouvernement mi jojo rela abe bion mais non wati na wulila ka foko benodo mariko te fangala par exemple bari te fangala ni te fangala na ko benodo benote de mi fangam be mini mbolo ale de do agana foko benodo mbe exemple na sabana dama le dernier c'est ka exemple chamandawma commerçant d'état yon fleni ne n'allait ministre de l'industrie du commercial président et wele adoko monsieur le ministre et c'est ka solution soragne commerçant ATT et c'est ka solution soragne ni wele gouvernement là barachama bi me commerçant d'état yon fleni et ka solution sorolu ka kola aye projet de la antara irala nko sisa ni jatimineke moko minumbe fereli ke minumbe woso fere ka tamati fere ani bitigitigi nunu c'est-à-dire moko min ka wari macha ulu de ka jamana kono bitigitigi nunu koroboro bitigitigi nunu donc anga solution nyina la aye projet de la le projet d'appui aux commerçants détaillants aye prêt folo minki muso mimbe charbon de fere yansugula dobe salati de fere kati aye watandi doma wa bidur dira doma bitigi do be min beta malosa nyono kana aye million kelendama akundla la chogomina ni wari min dirima ni e ferelike ni a verser ni watandirima watandurbe dima shenwere ni a verser wa mugambe dima doni fika se wati dola e bisi kereta comme wot se comptabilité là anye dota mimbe projet inde bena embauché comptable dodo aleka bara yebmi secteur belaka yala bitigitigu fa ni minumbe ferelike ku de mu ka comptabilité ko ka wari kana kimi au projet de la lao aya damne aye préfolo minum ke mgoye uye bara damne après ne bora ministère akira chogo mina neta don tugni parce que ni bora ministériel la minum beni place là ou be continuer ka ke ou be batien ça ce n'est plus ton problème. Commerçant de ça, c'est que sérieux. Et le dernier, les étudiants. Il y a quelqu'un présent. Il y a un Mali étudiant B, n'a l'écran président. Ko abe ordinateur sur la killing. Béame. Donc, il y a que ministre de la communication. Il y a président qui dit. Donc on ka cabinet ma président il a eu du main d'état campagne kono anga domaine là mi nyesila nga domaine go ko président il a eu dota la du ba dota ko mali genou be mimbe université là ko be ordinateur soro yani aka mandanka ba kuma donc abe projet de là pour que 2018 akun elira 2013 ko 2018 ka sori ibeka bisi ki jo télé là ka fo il y a un ordinateur soro il y a un ordinateur di bema nkuma kango projet de là parce que ambe barake ka président demede aye kalo woro kan dossier monté oyo asoro munda kumbe ministre de l'éducation ala ko étudiant hake jemende be malabi ako ba keme ani ba muga nko yani 2018 jolde bena soro aya calculer ba keme peut-être ani ba bi segi encore donc ambe projet de monter mimbe ba keme fla
comme ça président be se ka ordinateur di étudiant bema ani mimbeto abse ka di mogo werema handicapé nunu ani mogo koroba ani lycée ani école privée ma un projet monté de 200 000 ordinateurs en réunion que le ministère de l'éducation ministère de l'enseignement supérieur ani AGETIC ani AMRTP ani opérateur mogo na be se ki dala ayo réunion que un projet monté un financement fana soro un appel d'offres lancé un financement identifié wari kanga ta yora mina un don amba fana ko wari kumbe un appel d'offres lancé parce que anga baraku yemi ka président deme ay lahidu minta anga domaine la okseka walia o appel d'offres a tora dogo kun kele piluka daele ne lettre soro premier ministre ko kiko dabla parce que ni premier ministre be kuma ministre fait a obligé l'ente ka ñefi a comme ede ni ebe fem foy ede ba ñefa e ba ke muna mais na lebe kuma efe ale ta ñefi pour ka a ko lettre se be don ko d'arrêter ce processus là yo lettre soro o lettre be ngolo ya soro nga cabinet welen kuma ko président de Lahiduta premier ministre de Bambé commandé ale de be président to wala na ya foko nga dabla otuma ya dabla ya symbole na ya papier be kurku ku bla fin là et puis antara bon sankelen ko fe ya nana me kuye tablette 8000 ko ba segi sanka di étudiant fu e ñogon faga à l'école là pour que katla mo goni école don ba kemeni ba biduru be jamana kono abena tablette ba segi di mo ma fu kele la fo do ere sara donc oba ira ka fawe jamana mimbe nyemo yala c'est lui qui imprime le tempo alebe comment on dit danser en bambara nibe donc ale de be nyemo alebe danser pas mina bebe tuba no feo donc c'est na l'état fait eka barake hali ni initiative bila c'est ka keo faut que le gouvernement be marcher parce que moko benyana ni be gouvernement là iba fuko ekumbe gouvernement là pour ka e mo nyana bo ateketa on moko kele mimbe fem be kalama mimbe se ka ya maria di fem bela mimbe se ka fem be bali akake o ye président maintenant les exemples dit en ce mogo ni ta ka chemin suit a bi sanctionné na e mogo kelen sanctionné mogo fla sanctionné bebe na tout droit bebe Rwanda nyefayo Rwanda mogo e nyogon faga génocide de kera kalo saba kono uye mogo million kele we nyogon faga mimbe ke anga centre la o nyogon de kera Rwanda mais aye fanganta domina aya damne ni muyi police minumbe wari mine mogo la ka yurugu ke dugu kono a commencé à de sanctionner le premier groupe 800 policiers be wari mine mogo la kuka dabla o madab ayu be gent le kele ko mogo na e wari mine Rwanda denga tuguni kwa le bimine ki doka sola adabla lawo adam nene ni nchugo de la doni ka jamana la fa sera bini sera yen ni ba fe ka ika projet la ika entreprise créée ibeta papier bla sokoma ula fe biwele ka fukika ni ka dossier uta ka soro korele ube kalo saba kalo woro de kala un pays c'est la tête qui donne le tempo dans le pays faut qu'on fasse akolu bara sali ala ay mo godota Cheikh Mar Sissoko taw kara ministre mais parce que benkando mais nya jete ambe gouvernement na parce que parti sona any mo godo ala mais mo min dona la aller du skolo be seka mais ne tise ka fendo be ne ta ku alors donc en sona jama sona e be kay nga anti jamfa anti labla ni ika ministre bana samina ni jamana dongo ka fo cheni min kana ni sanduri ko amba fo kan bala ke amba delika an chola bada parce que parti sona ka de politique son maintenant sano che sinkerama ko alpha ko mbeke ministre ngonte ke ka ministre bon donc ministre ya ne banama kada ku na ko de kan donc maintenant mais choqué les mille fois gouvernement ko la ministre ya ko la hari kelentaje
Mali ko abako politique mo anga mais fin dama fo justice kuka pour que ka yirawye awla ay hakato doni am sa ku jaro masa kuma be dawo be bi plaignir justice la sisa pour que ka yirawla ni président ba fe ko kanye jamana la de be siraira kabini 93 ko justice indépendante ni a mais justice indépendante o ya soro moyen de bedama moyen humain moyen matériel ni e Mali population ta normalement les 20 millions aujourd'hui juge hakem min kanga soro Mali la bi c'est 4500 et 5000 juges normalement pour distribuer la justice normalement minimum 4000 on a 600 juges halu te 600 halu te keme worobo pour que la justice ke kanye minimum Mali kanga juge ba nani nyon sorobi e ba nani kanga bara minke nuna na foko ba keme woro kake o bara be se kake aseka ke o aflana ni justice ka budget laje dans les budgets d'État. Mali budget c'est à peu près 2000 et quelques, maintenant 2200 milliards. Milliards bafla ani kemefla. Au milliard bafla ani kemefla kono. Auba don wari hakem mbe bla justice disposition la 20 milliards. C'est-à-dire ça ne vaut même pas 1% du budget. 20 milliards wari mimbe bibeke yugu engrais kola anisra dlali kola kalo kono sans kono c'est des centaines de milliards. Donc ni juge hakem kanga recruter au T budget pourcentage kanga do justice la au T Dongodo, la justice est indépendante, la justice est corrompue, la justice est un pouvoir au bêtement de Kambo Hakilchoué. Ça, c'est un exemple seulement que je vous donne. Aujourd'hui, on sait que la justice budget, a doublé de 20 milliards à 40 milliards aujourd'hui. Au Waribéou. Parce que waribe do yoro chaman la kasora ma prévoit budget là. Ça c'est un exemple que je vous donne. Kaira, tout est une question de volonté politique. Jamana dewe mogo min sugandi ka bla président yala. Ale de be priorité di jamana ma, ale de be sira ira, ale de be exemple di. Na ma priorité uta, na ma exemple di. Nama sira yira ni démissionne ni jamana don tora comme ça baby na fanyini le pays ne peut pas marcher. Donc il faut que fanga de ka yelema au plus haut sommet ni fanga ma yelema mogo ka président jagwa aka yelema do aka barake jogola mogo shitse ko kede soldat se koke, net se koke, Oumar se koke, population de se koke. Hali accord d'Alger fléné, m'o bi plaignait que la communauté internationale impose des choses au Mali. La communauté internationale n'a pas peur des dirigeants. A tessiran dirigeant, a bessiran peuple de ni Mali population Bamako million nani de Bamako, ni million kelen bora kelen fla, yelema be do ko bela. Président obligé de ka yelema do kola ou bien aller ka yelema. Comment tu as fait ka yelema abena yelema do kola. Donc c'est la population. Il faut que la population se mobilise pour exiger ses droits. Comme bénéfice ka fo ne o de na ba o de ni hakto bala sele la.